An ye ɲininkaliw caman kɛ an yɛrɛ la k'a kɛ anw yɛrɛ la fo an kunkolo yɛrɛ funna ka sɔrɔ an ma jaabi sɔrɔ an y'a bila. Ɲininkali dɔw ye jumɛn ye ko Mali tɔgɔ ko a yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn de? Mali in yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ a bɔra yɔrɔ jumɛn de ko an k'o jaabi ɲini k'o di aw ma. Anw yɛrɛ sɛgɛnna ka sɛgɛn ka jaabi ɲini nka an labanna an y'a jaabi 2 sɔrɔ a la. Awɔ, jaabi 2. Jaabi fɔlɔfɔlɔ an b'o di aw ma, aw k'an suit. Aw kana ɲinɛ k'a bila commentaire kɔnɔna na. An bɛna jaabi 2 min di. Aw hakilinata ye jumɛn ye jaabi 2 in kɔnɔna na? Jumɛn de ye tiɲɛ ye aw y'o fɔ anw ye. Depuis an b'a fɔ Sunjata tile la 18e siècle kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ ko Mali tɔgɔ yɛrɛ tun bɛ yen nɔ n'o de bɛ wele ko Empire du Mali. A dilanna Sunjata Keyita ale fɛ nka o tɛ jaabi yɛrɛ dɛ. K'a bɔra yɔrɔ jumɛn de? N'o fɔra o de ye jaabi. An bɛ jaabi dɔw sɔrɔ k'a fɔ ko Mali tɔgɔ bɔra jikɔnɔfɛn dɔ la min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Mali an ka bamanankan yɛrɛ la. O bamananw tana don ko musokɔrɔba dɔ yɛlɛmana ni ka kɛ o kɔnɔfɛn de ye, o de y'a kɛ bamananw tana ye. Anw t'a dɔn dɛ, o ye jaabi fɔlɔfɔlɔ kɔni ye anw bolo. A tun bɛ wele ko Mandenkaw, Malenkew, ko marakaw fɛ yen nɔ olu b'a wele ko Malikew. Malike. A y'a lajɛ ka ɲɛ dɛ ko Malike. O la ko arabukan yɛrɛ fɔcogo kɛcogoya fɛ ko nana an daw yɛlɛma ni ka an bɔ an cogoyaw la, an fɔcogow la, an kuma kɛcogow la ni ka na a fɔ ko Mali. A fɔra ten tɔ de dɛ ko Mali. Ko arabukan kɔni y'a to k'a fɔ ko an y'a fɔ ko Mali. Dɔw kɔni b'a fɔ arabukan kɔni na ko arabukan na ko Mali tɔgɔ ye ko wari, kalis, fulus, mane. O tuma na o cadre kɔnɔna na aw bɛ fɛ ka jaabi wɛrɛ sɔrɔ, aw bɛ fɛ ka kuma jumɛn kan? Bamako de kama. Aw bɛ fɛ an ka kuma jumɛn kan? A y'o fɔ an ye commentaire kɔnɔna na. O b'a to an b'a dɔn k'a fɔ ko aw intéressé don sujet ninnu na, aw k'an bɛn.